Dɔnkɛla ninnu bɛ ka se u ka degeli laban waati ma. Maa min bɛ k'u dege, Lasana Kone, labɛnnen don k'a ka nin baaraba in kurubon kari, n'a bɛ wele ko seko ni dɔnko baarakɛlaw ka batonba so Mali kɔnɔ. Chaque seconde est importante, bien sûr. Sanga kelen o kelen n'a bɛ tɛmɛ, o nafa ka bon nin ko la. Nin ye sigukan de kɛlen ye tiɲɛ ye. Nin tɛ dɔnkɛlaw kelen ka ko ye tugun, nin tɛ artisiw kelen ka ko ye tugun, nka nin ye ko kura de bɔlen ye ba joliba kan. Ne ka denmisɛnya bɛɛ kɔnɔla la, ne ye kulun ye minnu ye jɛgɛminɛ kulu misɛnmaninw ye ba joliba kan. Ne hakili la, nin ka bon n'o bɛɛ ye. Fɛn bɛɛ de ka kan ka kɛ walasa ka nin sigukan nin dankɛnɛmaya, a kana kɛ sigukan fankelenma ye. Que ça soit pas un rêve à peu près. Baara in nafolo kasabi bɔra nansarala keleyatɔnba Union européenne kun. A kun de ye ka Mali jamana yira sira wɛrɛw fɛ, n'o ye dɔnko ani seko ye. C'est une manière de faire connaître un autre Mali. Nin ye fɛɛrɛ ye yaasa Mali ka se ka dɔn, ani k'a fɔ misali la minnu bɛ fɛ ka na baara kɛ Mali kɔnɔna la, ko Mali ye jamana ye ko bɛ dilan yɔrɔ min na, ko fɛn kura bɛ dilan yen, wa denmisɛnninw fɛnɛ u dusu laminen don Mali kura lanali la. Anw bolo, nafaba de b'a la ka sɔrɔ kɔkɔrɔma don ni hakilila kuraw ye minnu sinsinlen bɛ seko ni dɔnko kan ani maliyɛnw yɛrɛ ka hakilila kuraw kan. Basé sur l'artisanat, la créativité des Maliens. Kolabɛnna Cheikh Diallo ko ko nin bɛɛ de i n'a fɔ sugukan yɛlɛmalen ka kɛ sɛbɛ ye. Lui, il avait ce rêve de Ale nin sugu in tun b'a la walasa ka nin kɛwale in kɛ ji sanfɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ sigida ninnu na, mɔgɔ minnu bɛ baji kɛrɛfɛ, k'a ye k'a fɔ fɛnba bɛ ka kɛ u lamini na. Waleya in kɔni diyara ne ye kosɛbɛ, wa ne b'a fɔ fana, nin ye fɛn daminɛnen de ye, an bɛna taa ɲɛ mun na. On s'embarque pour cette aventure. Nin ɲɛnajɛba min bɛna kɛ Mali ba joliba kan ye fɛn kura de ye min bɛna yira jama la ani dɔnkɛlaw. Yakuba, ale bɛ dɔnkɛlaw ka jɛkulu fɛ, yala se ko ko f'a tun k'i dege a dɔnsenw taabolo de la walasa a ka se k'a yɛrɛ lamaga, n'o dɔ kɛra k'a yɛrɛ fari walawala walasa a ka se ka dɔnsen ninnu Ce ladege. qu'on fait, c'est d'adapter, c'est l'adapter la scène. An bɛ min kɛ, o de ye ka maaw ladege kɛnɛ cogoyaw la. Nin ye ne siɲɛ fɔlɔ de ye ka don sisikulu kɔnɔ ka dɔn kɛ. A kɛlen don i n'a fɔ a kɛcogo jɛngɛlen don, nka a bɛ fanga d'an ma. A b'a to dɔnkɛla ka se ka dege yɔrɔ gɛrɛw lahalayaw la. C'est vraiment de s'adapter à différents environnements. Nasira wɛrɛw fɛ, Zeme Kulunba bɛna ɲɔgɔlɔnbɔlaw kunbɛn, jabɔlaw, dɔnkɛlaw, min baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ Mali bajalan sanfɛ ka tɛmɛ Laginɛ fɛ fo ka taa Nizeriya. La pirogue Zeme.